Hatɛ an lamɛnbaaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye aw ka dɔn kibaru waati selen ye aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Savoir Media ale sanfɛla la 91 n'a kun ka fɛn 7 zone universitaire ale kɔnɔna na ka nɛgɛ karafe to ka dɔ Seydou Danbele bolo an bɛ aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ nin ye a waati selen ye a bɛna lase maa min fɛ o de ye Sumaila Goyita an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila Savoir Media ale sanfɛla la dɔn kibaru an ka dɔn kibaru fɔlɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye an ka magistraw ye olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan belebele bɛ kɛ i ka dɔ bi donya in na fara ɲɔgɔnkan in bɛ bolo fɛn min kan o de ye ka fɔ min ye hakilila kumaba min bɛ o bolo yaasa u ka baara sunsuruli ni o de bɛ tali kɛ u ka retraite ye yaasa dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya kofɔlen min na o yɛrɛ ka gafew kɔnɔna u y'a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn nin baara min kɔni filɛ nin ye o bɛ se ka fɔ min ye i ka dɔn CNT kɔni ye o ni o ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila kelen na ka sababu kɛ u ye hakilila min ta n'u ye sariya min bɛ yen ni u ye loi min bɛ yen ni a votera olu kɔni fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni de b'a ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye magistraw yɛrɛ ye olu ka lafasajɛkulu ni u ye u ka syndicat ye olu kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati k'a jira k'a fɔ min ye loi min kɔni ye ni a kɔni votera k'a jira k'a fɔ min ye san hakɛ min bɛ yen n'i kan k'o kɛ ka taa retraite la ani ka laɲini yɛrɛ ye min ye Cour suprême kɔnɔna na dɔ bɛ se ka fara i ka dɔn k'a fɔ san hakɛw kan cogoya min na i n'a fɔ ka taa se ka dɔn k'a fɔ wagati kundala min kɔni ma o yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko o kuma kɔni dalen don yaasa min ye i ka dɔn fangatigilamaw ani magistraw ye o bɛ se ka bɛn fɔ kan cogoya kofɔlen min na o la u y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi min ye bras de fer ye o bɛ syndicat des magistrats o ni ka dɔn ministre de la justice i ka dɔn o ka o bolo an bɛ don min na bi yaasa min ye augmentation ka se ka dɔ fara âge kɔni kan n'o ye âge de départ ye i ka dɔn retraite la san 5 ɲɔgɔnna bonya n'o ye 5 ans ye i ka dɔn o bɛ se ka fara a ko ka Cour suprême o kan cogoya kofɔlen min na kunnafoni bakuruba la ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ halisa dɔn kibaru ale lahalaw kɔnɔna na ale bɛ taa na an ye lajɛrɛba dɔ bɛ yen ni o kɛra bi min ye an ka faranjɛla fanga ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye ka dɔn k'a fɔ Asimi Goyita ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ min ye o rencontre min ni o kɛra président de la transition ani bureau min bɛ APCAM tɔgɔ la a yɛlɛ k'a fɔ o délégation min filɛ n'o ye APCAM délégation ye olu kɔni ni u ka bureau kɔnɔmɔgɔw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan cogo sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka yira k'a fɔ min ye délégation du bureau de l'assemblée min bɛ yen nɔ ni u nana chambre d'agriculture du Mali ale tɔgɔ n'o ye APCAM ye o ɲɛmɔgɔya tun bɛ maa min bolo u ka président ni o ye Sanusi Buya Sila ye ka dɔn ale kɔni ye bisimila kɔni minɛ bi tarata donya in na décembre kalo tile 20 san 2022 o ka dɔn min ye président Assimi Goyita a y'o bisimila ala k'a fɔ colonel Assimi Goyita tuma min na a ni n'o kɔni bisimila a to senfɛ a ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin APCAM yɛrɛ ma ani k'o kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya min bɛ APCAM yɛrɛ kɔnɔna na n'u ye cikɛlaw u ka laɲini ye fɛn min ye cikɛlaw yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya min sɔrɔ Mali kɔnɔ i ka dɔn ka se ka da don olu caman na o senfɛ fana a yira la fana k'a fɔ ka sanga ni cikɛlaw ka lafiya yɛrɛ u bɛ se ka satisfaction sɔrɔ cogoya kofɔlen min na ko u kɔni ye mɛnni kɛ kosɛbɛ n'u ye APCAM jɛkulu ye u ye mɛnni kɛ ka bɔ an ka président de la transition ale yɔrɔ o tɛmɛnen fana kɔfɛ ka bɔ yen nɔ o y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka préoccupation ni o ye u ka laɲini yɛrɛ ye min ye kɛrɛnkɛrɛnya la min ye Sanusi Buya Sila ye ni ale ye APCAM ale ye président an bɛ don min na ko bi ale kɔni ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ kosɛbɛ ni o ye ka ɲɛsin an ka faranjɛla fanga tigilamaa ma ni o ye i ka dɔn président Assimi Goyita ye ka yira k'a fɔ président Assimi Goyita a ye cɛsiri min kɛ a ye effort min kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn olu yɛrɛ ma ani fana i ka dɔn k'a fɔ cɛsiri min bɛ a la bi u y'a fɔ ka waleɲuman dɔn o y'a yira k'a fɔ min ye nin tako 12 n'o ye 12e session min filɛ n'a kɛra conseil supérieur d'agriculture i ka dɔn kɔnɔna na n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kɔnɔna na avril san 2022 kɔnɔna na hakililajigi caman kɛra fana nka min ye i ka dɔn k'a fɔ APCAM kɔni ye ni u bɛ tali kɛ délégation min wulila bureau yɛrɛ tɔgɔ la i ka dɔn ka se ka taa président Assimi kuma ɲɔgɔnya a kɔni kɛra o wasa ye an bɛ don min na ko bi o fana kɛra ka bɛn bi décembre kalo tile 20 ma san 2022 an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka ba don an ka ci la n'o ye an ka cikɛlaw ye u ka sɔrɔ bɛ se ka jidi cogoya min na dɔn kibaru ale kɛnɛ kan ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye kununko ye dɛnɛ
min bɛ tali kɛ bɛngani wale dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni taara k'an ka bolimafɛn dɔw sɛgɛrɛ ni o ye an ka kariw ye a kɛra kununko dɛnɛ dugu min bɛ wele ko ɲɛna Bamakɔ yɛrɛ ale ni i ka dɔn Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛna bɛ o furancɛ de kɔnɔ a yɛlɛla k'a fɔ ɲɛna yɛrɛ min filɛ nin ye ko min ye bɛngani wale ninnu kɔni ye tuma min na u bɔra ka kari in kɔni o bɛnna min ye an ka finitigilakaw min bɛ wele ko gendarme olu kɔni sera ka jɔ u jɔyɔrɔ kɔni na i ka dɔn ka fɛntigiya yɛrɛ ka se ka a yira ka baara kɔni yira jama kɔni na kɔni kɛra sababu ye min ye maa dɔw ye k'olu kɔni bɔnɛ u ni na maa minnu bɛ yen n'u banna baara ma n'u bɛ taa sira da maaw ɲɛ k'u bololafɛnw ani ka taa se ka dɔw u bɔnɛ u ni na min ye an ka gendarmekaw kɔni ye u ye dankarikɛ ninnu na n'u tila tuguni ka renfort wele yaasa u bɛ se ka dankarikɛ maa ninnu na cogoya min na nin wale cɛjugu min bɛ kɛ jamana kɔnɔ siraba ninnu sanfɛ ka bolofɛnw kun bɛ yaasa f'u bɛ se ka siri a ko danna cogoya min na an bɛ dugawu kɛ halisa min ye an ka finitigilakaw ye ala ka u lakana ne k'u kisi dɔnkibaro ale kɛnɛ kan ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ min ye Moribabugukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ desanbre kalo tile 14 san 2022 min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa dɔ la lakɔliden don ekɔliden min don fana i ka dɔn a kun bɛ ka tɛmɛ ba de sanfɛ wa ka bɔ Moribabugu wa a yirala k'a fɔ nin ekɔliden kofɔlen min filɛ nin ye a si bɛ taa san 18 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la nka min ye i ka dɔn k'a fɔ a kɔni tora baji in kɔni na tile 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a kɔni ɲinina ɲinikɛbagaw fɛ wa a nana ye fo i ka dɔn juma don ka bɛn ni desanbre kalo tile 16 ye san 2022 a yirala k'a fɔ a ye tile 3 de kɛ maaw bɛ k'a ɲini nka a bɛna ye waati min na o y'a sɔrɔ a kɔni tɛ balo la a nana ye fo min ye Gabakɔrɔ droit kaw fɛ yen nɔ a yira nin yɔrɔ kofɔlen na min ye i ka dɔn a sɔrɔbagaw kɔni fɛ o y'a yira fana nin min kɔni filɛ nin ye min bɛ tali kɛ secours fluvial ni o ye ka dɔn k'a fɔ minnu ɲɛsinnen don i ka dɔn jikan kasaraw maa kɛ maa minnu bɛ boli biribiri teriya la ka se ka taa i ka dɔn maaw kɔni ni la kisi kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa u bɛ se k'u tigɛ da nin maa kofɔlen kan cogoya kofɔlen min na ka ɲini kɛ o ɲini kɔnɔna na u ye tigɛ da kan nka ka dugawu kɛ ka ɲɛsin taaba yɛrɛ ma ni ka tila ka dugawu kɛ k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka janto i den na ani bɛɛ lajɛlen ka janto i soma na n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ taa ba kɔfɛ a ka kɛ ko kɛrɛnkɛrɛnlen ye ni an bɔra o yɔrɔw la dɔnkibaro ale kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye an ka lakana sabatibagaw n'u ye polisilakaw ye hippodrome polisilakaw ani ka taa se min ye 13e polisilakaw ye yirimajɔkaw fɛ yen nɔ olu kɔni ye tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye ka wulikajɔ dɔ kɔni sabati a yirala k'a fɔ fana min ye commissaire principal hippodrome ni o ye Bakari Kulubali ye ale fana n'a ka cɛdenw olu kɔni wulila ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka dɔ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni a fanga bonyana kosɛbɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'o ye criminalité minnu bɛ bɛngani walew kɛ ani maafa walew ani bɛngani walew kɛ ka dɔn k'a fɔ kin kɔnɔna na olu kɔni y'a k'a fɔ secteur bɛ yen nɔ ni olu bɛ se ka taa secteur min kɔnɔna na ni a bɛ olu ka mara kɔnɔna na olu n'a fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ nin waati laban ninnu na ko o ko ninnu kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ ka bɔ an ka sigida ninnu kɔnɔ ka an ka jamana kɔnɔ o de senfɛ min ye o ni 13e olu kɔni tigɛ di ɲɔgɔn ma o tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na i ka dɔn tarata dɔn yɛrɛ n'o bɛnna desanbre kalo tile 13 kɔni ma min ye i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 waati n'o ye 19h waati ye o kɔni ye wulikajɔ sabati o kɔnɔna na sa sani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ 22h ma n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 20 i ka dɔn ani 2 waatiw ye u sera k'u tigɛ da maaw kan kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'u teri jɔ fo maa 100 ani maa 31 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko u y'a yira k'a fɔ ni maa 100 ani maa 31 in na sa min ye muso 10 ye olu kun bɛ nin maa kofɔlen ninnu na ni olu fana kun ye i ka dɔn maaw ye minnu fana bɛ i ka dɔn bɛngani wale ninnu cɛla wa a yirala fana k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen ye u ye fɛn minnu sɔrɔ u bolo moto 21 ani ka taa se casino fɛn minnu bɛ yen ni jeu bɛ k'a la casino 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ani ka taa se mana sachet dɔw ma fɛn caman kun bɛ olu kɔnɔ i n'a fɔ an ka ɲɛnaminifɛnw caman ani fɛn wɛrɛ sugu caman kun bɛ olu kɔnɔ i ka dɔn kunnafoni di b'a ka fɔ la ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye braquage dɔ ye braquage min bɛ yen n'a sɛbɛkɔrɔ cɛjugura kosɛbɛ an ka finitigilaka dɔ fɛ a yirala k'a fɔ o walew fana kɛra yɔrɔ min na o bɛ wele ko zone industrielle a kɛra o yɔrɔ kofɔlen de la wa ko ani yɔrɔ min cɛman jan ɲɔgɔn na o ye usine min bɛ yen nɔ ni o filɛ nin ye Viva lait yɛrɛ ale carré kɔnɔna na commune filanan kɔnɔ ye commune D a kɔni yirala k'a fɔ a kɛra Bamakɔ yɛrɛ ale faba kɔnɔna na wa ni militaire kofɔlen min filɛ nin ye a kɔni ye i ka dɔn wale dɔ ta ka ɲɛsin telimani bolila dɔ kɔni ma o kɔnɔna na sa min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko anti criminalité i ka dɔn olu kɔni
ni wulka jo bela jele sabati kado wale inkera nege kanye duru temele sanga bisaba ani nani wati nu 5h34 wakatu ye o yoro bela jele la sa o kontara son ne mafla no kono basale no nyona mafla wara kun siglendo motoka o konna na sa o minu kumbe motoka ulu kono bulela nga mi yetelman bula ni mi yere kun kelendo ka nyon kolum ne ka jo o kono ya hise ka aire nyini o koni o mabuli ka yoro jansoro o yi dugma yoro dola nga miye anka lakana sabtuba o ye feren dawal bela jele tege nyinu senve ka se ka tige da akon ka ayira fa fana ka foko ma min do fana ko deuxième classe de wa to de Jibril Traoré ye wa abe bara la yoro me fana na o de ye kam be na be wele ko kan Sunjata Keita kati ka o fe no ko wa ko ma fana do armée de terre ma kondo kelke che munu be kelke dugma o ko ulu dodo ko ni komi kon fleni o ko kon kera ko chejugo ko sebe ambe domina be mi brigade anti criminalité e kaddo na be ko bak ulu kon ye ferani dawal bela jelenti kayra ka fo ni wala chejugo munu be ne ka ke finiti la ka do fe oni wala chejugo ye parce que sobe ke fini tayrote mena kana ikado nga fo bandi yake ayoro la fiu okuma ulu kon be kan armada ke mamunu be no nasro udombu o ken walma udombe ke bandi be zonye nu ba fo ayato ngane blaka ta korla ko korte o yoro ye fiu o de kadala kon ne ma ko fole mfleni kuna ayra ka fo ne fintikla kan aye kado nga fo ko chejugo ba ke kumi be no ne amanga e kado ka fo ka ke finitike kon ni fe nga ambe domina ko bi akono mlelendo au waka enquête to da yasa ani munu be ne bara chejugo ina tike se ka da ama to ka chuka ko fole mina ni ambora uyorola ambe awla dona ka fo minye kleta an woro uye obla senka yasa minye bengana wale chejugu munum beno ni ulu beke kanyeshi ambala kauma nabi wele ko violence et cas de fait aux femmes et cas de katase bukutukunuma wa ayira la fana ka fo mi konbe ni ka ke o ayira la fana minye ka se ka la fana leke nu sensibilisation ka musika ma sensibiliser yasa mi musika ke sobe lokol don o munumbe no ikado nga fo nabi usoro ubisika bal amachuga mina kasangani okona ayira la ka fo mi ekletan ani woro nyona bunyongo yo ubla singa yasa ikado ni bingana wala nubisa kala ka bo anga filiero kono chuga mina yara ka fo mi community a pratiquer ndo yoro mina ikado ni uye a matière pratiquer ndo yoro mina kusube o ko kaseka feren dawal bele jelentike yasa akunu nubisa bal chuga mina bawo anyonye lendo kusube ikado anga yoro chamana uya organiser ayira ka fo conférence débat mi ni osikra singa okara alamsa do décembre le temps ani duru samba fla ani mwa ani fla akara faculté des sciences administratives et politiques et kado akara ide akoni da ka fo temu yere no yekumaze yere okumbe ka bolo femenka o de contre le VGB o de ka fo bengan wala munumbe no ni abeke genre chamembe akona ko abeke millième yere kono o de anga universitaire o lukona o ko o kami kono flene o corruption mi kono flene o ye wala chejugo ambe domina ko bi mi ye conférencier ni o ye professeur Mamadou Bekayi Dambele ye ale kono ye fulni wala nymondoke kanyeshi membre de la communauté des pratiques et kadonga pour des matières de lutte contre la corruption ale koni oke initiative mu flene natara olumu numbolo ona ira ka fo koni feren dawal bele jelentike yasa ikado étudiant ni uye kalandon ye étudiant ni étudiant atemana musuma yasa ni wale mi flene na beke a wale no biseka kon tuwa ko fole mina o yaira ka fo ne ko mi kon flene o feren dawal bele jele kon tikara yasa ka sika fo meledi ama o yaira ka fo sani conférence yere ka damine minye kadon ka fo conférence minye conférence yere o ko minye présent mi be nous est présent par intérim du projet d'appui à la lutte contre la corruption et kadon ka fo o ko oni uye Dramane Diallo ye ale kunye représentant ye e kadon e o ka jakulu yere ale etokola wa ale kuna foni kon di krengrena e mi be talike kadon foni wale ko folo mi fleni ni abeke communauté nunu konnana o kadon abiseka bale chuga mena ka farama wala ka tunu e Mariam Jama Sanoko ye o ka ale fana sera ka maw sensibiliser kusebe étudiant yasa ka yira ka fo ni wale dega nu chama de beke e kado étudiant nunu uluka fanfela ula kusebe ni oye dega de VBG e kado ko a olu chalendo e kado ngafo anga ni mara ni yoroko folo ni filière nu konana ambe dugo ke alsa alaka belajele kisi awaluma bawo wale che jugu munundo a cheka jugu kusebe ambe dugo ke ni mi flene na asigra senka alsa mi ya famil ko nyuma ani akako nyuma alako di ambe la jale kelengelema ni ambora uyorawla ambe awla donya kafo
min ye deuxième congrès ni u ye i ka dɔn ordinaire des huissiers ni u ye isiw ye an ka jamana kɔnɔna na huissier de justice minnu bɛ justice la an ka jamana kɔnɔna na monsieur Boubacar Namakɔrɔ Jallo i ka dɔn ko a sigira kurakura ye ka a sigi i ka dɔn a ka ɲɛmɔgɔya la ni o ye san 3 sigili ye min ni a bɛ kɛ a kɛra i ka dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 17 sanba 2022 min ye cour suprême du Mali kɔnɔna na o yɛrɛ k'a fɔ ni deuxième congrès min filɛ nin ye deuxième congrès ordinaire min filɛ nin ye ko a kɔni placera kosɛbɛ i ka dɔn ni thème ye thème min bɛ yen nɔ yaasa bonyaw ani ka dɔn k'a fɔ dɔgɔyaw minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka a dabila ani ka dɔn olu bɛ se ka bila ni o ye wajibiya kun olu bɛ se ka dabila cogoya ko fɔlɔ min na wa min ye o séance ye sani o baaraw ka da ni ouverture des travaux minnu kɛra o kɔni kɛra ministre de la justice et des droits de l'homme garde des eaux i ka dɔn a kɛra ni o ye Mamudu Kasoge ye ka fara i ka dɔn k'a fɔ Boubacar Namakɔrɔ Jallo kan ni ale ye président de l'ordre des huissiers i ka dɔn ka commissaire de justice du Mali o la a kɔni yira k'a fɔ ni propos min kɔni filɛ nin ye o kɔni ye a yira k'a fɔ ka assistance bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɔlɔsili kɔnɔna na u y'a yira bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ ka se ka dugawudon kɛ ani ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin minnu ma ni u ye o collègue de travail minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ni Masa Rahamani ka wele sera u ma a bɛ dugawu kɛ ala ka yɔrɔ pisa ni yan ye min bɛ tali kɛ Belko Touré ani Jibril Demerga ani Cheikh Mamadou Tali ani Umar Bokoum ye Lasina Lamisa Doumbia ye Mamadou Sissoko ye Mahamadou Jakite ani Lassana Ka Traoré Alfuseni Kante ani fana u ye dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn fɛn bɛ yen ni ka dɔn ka fɔ taar'u da tiɲɛ so dayɔrɔ laban na ni Masa Rahamani ka wele sira ma u ye dugawu kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma u kana yira k'a fɔ k'u bɛ foli ni waleɲuman dɔ kɛ minisiri yɛrɛ ma minisiri min ni a cɛsirilen don kosɛbɛ a ka baaraw la ko min ye ministre de la justice ye a ko min ye isiw ka fanfɛla la u ye a fɔ ka a waleɲuman dɔ kosɛbɛ ko nin min kɔni filɛ nin a ye baara min kɛ ani ka dɔn k'a fɔ a n'a ka cɛsiri n'a ka teliya min bɛ a ka baara kɔnɔna na u b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn ani fana min ye ka dɔn k'a fɔ service min bɛ yen nɔ ni a bɛ a la ka sanga ni o baara continue o formation continue ye i ka dɔn acteurs kɔni fɛ ko o kɔni u bɛ foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin a ma ka sanga ni maa ka kɔrɔfɔ ye maa min bɛ yen nɔ ni ale ye nin kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o ye président yɛrɛ ye sa ni o ye président min sigira kura ye ko kura tun ni o ye Boubacar Namakɔrɔ Jallo ye a ko nin de tun bɛ tali kɛ o thème kɔnɔna na min ni a taara a kɛnɛ kan kosɛbɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ka aw ladɔnna ka fɔ halisa Donki Baro kɛnɛ kan Safari Media ale sanfɛlaw la min ye communiqué de presse min ni an ye o min sama ka bɔ min ye CSDM yɔrɔ CSDM national an ka jamana kɔkana kibaruya u la ka aw ladɔnniya k'a fɔ min ye contrôle d'identité ni u ye carte d'identité min bɛ ni maa minnu b'a ta an ka farafinna gun yɛrɛ kan Gabon jamana kɔni kan a yirala k'a fɔ ko o baara min kɔni filɛ nin ye ko ni gɛlɛya tɛ fila ye an bɛ don min na bi ko o gɛlɛya kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲɛlen don bawo min ye i ka dɔn jamana dɔw ye ka daminɛ Burkina Faso Mali ani ka taa se Côte d'Ivoire o ni a jamana caman ko n'i y'a ta ka jateminɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ carte de séjour ko a kɔni kɛra baara yɛrɛ ye i ka dɔn k'a fɔ Gabon jamana kan ko u ye farafinna jamana maa caman de minɛ dɛnbilier africain u ye olu caman de arrêté u ka polisilakaw n'u ye Gabonais ka polisilakaw ye ka ressortissant caman Sénégal Mali Togo Benin ani Burkina Faso Côte d'Ivoire ko i ka dɔn o kɛra détenu ye an bɛ don min na ko bi ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ bolola kɔnɔfɛnw ye ka sababuya kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnko la u y'a yira k'a fɔ direction min sigilen don CSDM tɔgɔ la olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko min kɔni filɛ nin ye ko nin arrestation min filɛ nin ye ni a kɛra ka ɲɛsin nin jamanaden ninnu ma Gabon jamana kɔni kan ko a tɛ bɛn k'u kɔni b'a ɲini u fɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ko min bɛ tali kɛ min ye i ka dɔn scientifique min bɛ yen n'a a kɛra n'u ye scientifique ye ko n'i y'a ta min ye Union africaine yɛrɛ tɔgɔ la ko min ye Gabon yɛrɛ de ye scientifique ye ko o scientifique bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na convention min bɛ Union africaine tɔgɔ la Gabon de y'o ye ko n'i y'a ye k'a fɔ ko Gabon tilala tuguni ka nin wale cɛjugu in kɔni ta ko a kɔni kɛra wale ye ko a bɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan yɛrɛ ale kɔfɛ ko o baara min kɔni filɛ nin ye min ye CNDM tɔgɔ la ale y'a yira k'u bɛ hakililajigi kɛ autorité gabonaise fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o ni wale min filɛ
filɛ u ka a dabila n'u ka maaw fana libéré yasa u bɛ se ka u ka circulation sɔrɔ u n'u bololafɛnw ko u bɛ se ka lafiya cogoya kofɔlen min na u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma u ka circulation na u tilala ka segin a kan ko kuratun ko min ye ka dɔn k'a fɔ u bɛ weleda kɔni cɛ min ye organisation de défense des droits des hommes du Gabon o kɔni b'a ɲini u fɛ commission droit de l'homme de EMOA u b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yasa nin wale min filɛ nin n'a kɛra Gabon jamana kan a lakana sabati b'a fɛ ka ɲɛsin i ka dɔ farafin jamana ninnu tɔ ma Gabon u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yasa minnu bɛ bolo la u bɛ se ka bila cogoya kofɔlen min na an bɛ don min na ko bi halisa an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma bɔn a kan dɔnkibaro kɛnɛ kan Savoir Media ale sanfɛla la halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kana kunnafoniw na min ye i ka dɔn ɲɛtaga baaraw ye ko o bɛ ka sabati bɛnɛ jamana kan filière min kɔnɔ o ye kɔɔri sɛnɛ o filière kɔnɔna na o ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye bɛnɛkaw fɛ yen nɔ olu ye premier producteur ye an bɛ don min na bi kɔɔri sɛnɛli la farafinna yɛrɛ ale gun kan ko nka u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ halisa min ye ka se ka dɔ fara a kan ko bawo ko n'i y'a ta ka jateminɛ min ye baara minnu bɛ yen n'u bɛ ka kɛ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi min ye kɛrɛnkɛrɛnya la diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na olu ɲɔgɔnna ka na sɔrɔ baw kɛlen don ka ɲɛsin nin secteur min ma ni o ye ka dɔn k'a fɔ yasa u ka niveau a bɛ se ka kɛ niveau mondial ye cogoya min na yasa diɲɛ bɛɛ kɔnɔna na nin baara in ale sira kan bɛnɛkaw fɛ yen nɔ donc kibaru kɔnɔna na halisa an bɛ to jamana kɔ kana ko kibaruw la an bɛ taa Ukraine ani Russie la bangun kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni i ka dɔn kɛlɛ tɛ fila ye kɛlɛ bɛ Ukraine ani Russie la ni ɲɔgɔn cɛ bi a yirala k'a fɔ min ye guerre Ukraine ani Russie la ye ko halisa ko ɲɛ jɔra a la baw min ye Russie la yɛrɛ a ye bombardement dɔ kɛ n'u ye ka mugufili dɔ kɛ mugufili in n'a taara bɛn fo Ukraine yɛrɛ faaba kɔnɔ ni o ye Kherson ye a yirala k'a fɔ Kherson jamana kan ko a ko in kɔni kɛra baara ye bi ko baw depuis kɛlɛ in kɔni daminɛna Russie la yɛrɛ ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ mugujugu min n'a filila nin ye ko maa bɛ se ka nin jate kosɛbɛ nin ɲɔgɔnna filili kɔni ko ko o ma a ye ko baw min ye missile 70 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye ko u ye o de bubuguma ko o bunti min ye Ukraine faaba kɔnɔ n'u ye Kherson ye ko o min kɔni filɛ nin ye a kɔni kɛra sababu ye min ye ka tiɲɛniba ladon an bɛ don min na bi Ukraine kaw fɛ yen nɔ ni o ye Ukraine faaba yɛrɛ kɔnɔna ye o de bɛ an sɛnsɛn ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Burkina Faso jamana kɔni kan a yirala k'a fɔ Burkina Faso jamana olu fana ye hakilaji kɛ jumadon ka weleda kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn min ye Ghana lasigiden min bɛ Ghana ambassadeur min bɛ Burkina Faso jamana kan n'o ye général Pingre Nomaye Zagre a ko i ka dɔn weleda kɛra ka hakililajigi kɛ ka yira k'a fɔ min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'u ye Nana Akufo-Addo ye ale ye hakilila min ta ka yira k'a fɔ min ye Burkina Faso jamana ko u kɛlen kɔ ko ka taa min ye ka dɔn accord tɛmɛ u ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ min ye sécurité privé Wagner olu ka binakun kan ko o kɔrɔfɔ min filɛ nin ni a kɛra ni u ka lasigiden Burkina jamana kan ni a y'o hakilila min kɔkɔrɔma don ko u kɔni bɛ a hakilila jigin vraiment a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini o kɔni kɛra sababu ye ka wulikajɔ sabati Ghana jamana kan min ye Ghana population yɛrɛ olu wulila i ka dɔn k'a fɔ k'a yira k'a fɔ min ye Ghana président ye nin wale min kɛ tan nin ye wale cɛjuguba ye population yɛrɛ bɔra ka manifester kosɛbɛ wa Burkina jamana fana kan min ye i ka dɔn u ye weleda kɛ ka ɲɛsin Ghana lasigiden ma Burkina jamana kan ka sababu kɛ nin wale min filɛ nin ye wale cɛjuguba ye kosɛbɛ Ghana ale jamana kɔni kan ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ halisa dɔnkibaro kɛnɛ kan Cameroun jamana kan min ye championnat ko sigi kɛra a kan ko min bɛ taa Cameroun championnat k'u y'a reprend bi tarata donya in na décembre kalo tile 2022 ko i ka dɔn o championnat yɛrɛ kɔnɔ a kun sonsorola ka sababu kɛ Qatar Coupe du Monde ale lahalaw ye ko nka min ye Cameroun ka dɔn k'a fɔ championnat ye ko o min ye o première division ko o kɔni daminɛna tarata décembre kalo tile 2022 ni o ye liki ye o y'a yira k'a fɔ nin ko min kɔni filɛ nin ye ko min ye a 8e journée ko i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw sɛbɛkɔrɔ sigira sen kan an bɛ don min na ko bi min ye Cameroun ale jamana kan senna dɔlatan ale lahalayaw la Cameroun jamana kan ni an ka kunnafoni labanw na dɔnkibaro a b'an ka dɔnkibaro kun cɛ ni i ka dɔn min ye Coupe du Monde yɛrɛ ale lahalaw ye a yirala k'a fɔ min ye Coupe du Monde min ni o sɛbɛkɔrɔ tanna a yira k'a fɔ championnat du monde i ka dɔn k'a fɔ dɔlatan min bɛ yen nɔ ni a kɛra
ko min ye maa min kɔni sera ka kɛ dolatanaw ka waraba yɛrɛ ni o ye meilleur e ka dɔn ka fɔ joueur ye o kɔni o sɛbɛkɔrɔ fura ka a fo ka waleɲuman dɔn o kɛra Messi ye a yirala k'a fɔ Argentine min filɛ nin ye min ye san 36 i ka dɔn ni nin ye 3e coupe du monde ye ko min ye Messi kɔni ye a kɛra i ka dɔn k'a fɔ meilleur joueur ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ meilleur buteur ko o kɔni kɛra Mbappé ye ko ale kɔni kɛra meilleur buteur kɔni ye compétition ka lahalaw kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi filɛbagaw lamɛnbagaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw waleɲuman dɔn ka aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ aw ka dɔnkibaro la a lasera maa min fɛ o de ye Sumayila Goyita ye Savoir Media ale sanfɛla la Seru Danbele ka ale to nɛgɛ karafe la an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka waati wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen la merci bien